a ye mɔgɔw mara, Allahu akbar bɛ kɛ, a ye hinɛ, a ye ɲumanya kɛ, Allahu akbar, a ye hinɛ, a ye ɲumanya kɛ. Allahu akbar y'a fɔ, Ala jɔnba dɔ tun bɛ yen, foyi t'a bolo mais a sirannen bɛ Ala ɲɛ. Ala ye masa kabako de, Ala yɛrɛ t'i dɔn. ayi ma dɔn, O de la Ala tɔgɔ dɔ bɛ yen ko El Karim, waliyu bɛ siran nin tɔgɔ ɲɛ. Ala minnu donna wo in kɔnɔ u bɛ siran nin tɔgɔ ɲɛ kojugu, El Karim. sigi a bani, Allahu akbar, u bɛ siran ɲɛ. Allahu akbar bɛ siran, Ala t'i dɔn. ayi ma dɔn, An karamɔgɔ, Ala t'i dɔn. Allahu akbar, Ni Ala jɔnba in dumuni dɛsɛra, denbaya bɛ min dun o dɛsɛra, Allahu akbar, sigi a kamana ganna. Olu ye mɔgɔw de don, u bɛ sa, u t'u tɛgɛ jan ye Ala kɔfɛ. sigi a bani, O de ye cɛw ye. Allahu akbar, Ala ka cɛw bɛ ten, u bɛ sa, u tɛgɛ